Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les fans de Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan, ne Badra ka fano. En bon wagati na ni ka befo YouTube sans faire, Facebook sans faire, Instagram sans faire, Viber nous sans faire. Yɔrɔ bɛɛ an b'aw fo aw mana kɛ mini opéra mini ninnu sanfɛ aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'aw ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ka fanu ye n kanubagaw n b'aw bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen sabu munna adamaden ni kanubagaw cayala i tɛ se k'u bɛɛ ta o tɔgɔ ma kelen kelen k'u fo dɛ n'i y'o kɛ i bɛ jalaki ayiwa donc ola an bɛna fɛɛrɛ tigɛ ka bɛɛ fo dakuruɲɛ kelen k'aw bɛɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu alhamdulillah suma alhamdulillahi rabbil alamina ayiwa ka aw lasɔmi dɔrɔn ko dɔw fa dɔw dencɛ dɔw kɔrɔ dɔw dɔgɔnin ayiwa n'o ye Maître Badra Ali ou Badimidi Sabalikan ye ne yɛrɛ de don dɔw ɲi de bɛ n ye dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye mais o n'a ta bɛɛ de ka di ne ye bɛɛ ka di ne ye n b'aw bɛɛ fo ne bonya ka foli ye kisi ni nɛɛma ka foli silamɛya ka foli yɛrɛdɔn ka foli k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn alors bi sɔgɔma na an y'a décider ka bɔ ni recette kelen ye tuguni ka n'a di aw ma n'Ala ka jɛ ye mais aw kana ɲina a ye limaniya kɔfɛ a kana ɲina fana a ye sabali a kana an ka ala tɔgɔw ta ka taa maaw buruja n'a ye ka mɔgɔw escroquer n'a ye k'u arnaquer n'a ye a y'u dabila o tɛ sɔn ɲuman ye o tɛ hɔrɔn yɛrɛ sɔn ye kuma tɛ silamɛ ma a ye sabali a kana waleya ninnu don a ka waleyaw la les fans Badra ka fanu aw bɛɛ bɛ wasa sɔrɔ a kana ɲina groupe bɛ yen an ka groupe ninnu bɛ yen hali bi hali sini groupe min bɛ yen bi na ka ca ka tɛmɛ min tun bɛ yen kan baaraw de caya kojugu fɛ a tɛ mankan yɛrɛ mɛn na réseaux sociaux sanfɛ joona joona ten sabu groupe cayara kojugu donc an ka tan ka dɔgɔ ka yɛlɛ réseaux sociaux sanfɛ mais désormais an bɛna daminɛ fo gɛlɛma an bɛ ɲɔgɔn na o tɛ kɛlɛ ban kan ye groupe min bɛ yen a ka ca ni groupe 20 ye actuellement donc il suffit seulement a bɛ numéro de contact ta après message vidéo ɲɛfɛ n'a ye numéro de contact ta a b'an contacter n'o kɛra bɛɛ dɔrɔn aw sago bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen don aw ni cɛw ni baraji an bɛ na ni vocal suivant merci foliw tɛmɛnen kɔfɛ an b'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ka da ka aw ka waleya ɲumanw kosɔn sanga ani wagati bɛɛ vraiment k'aw tare k'aw wale ɲuman dɔn ko vraiment aw bɛ hɔrɔn jɛ ɲɔgɔn bɔ maa bɛ se ka waso n'aw ye hali bi ala kana lɔgɔ bɔ ɲɔgɔn na ala k'an to ɲɔgɔn ye an bɛ dugawu kɛ diɲɛ ye ala ka diɲɛ ɲasuma ka farafinna ɲasuma ka fara gɛlɛya ɲasuma ka hɛrɛ suru diɲɛ bɛɛ kan an bɛ dugawu kɛ banbagaw ye ala ka hinɛ banbagaw la ala k'u jigi yɔrɔ ɲa u kɔnɔ an ɲɛ kiti minnu na ala k'aw nɔgɔya u ye an n'u bɛ taa jɛ min na ala ka denw nɔgɔya an n'u ye ala k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ka denw kɔnɔ an b'a la fo ala ye kɛnɛya di minnu ma an b'a la fo o kosɔn ko hali bi ala ka dɔ fara olu ka kɛnɛya kan minnu ni anw man kɛnɛ an b'a ɲini alaba in fɛ ala ka kɛnɛya di an ni banabagatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini masa in fɛ ala ye se kɛ minnu ye an bɛ se k'an dara dumuni sɔrɔ dɔɔni dɔɔni hali bi ala ka dɔ fara an ka balotaw kan ka kɛnɛya d'an ma ka nafolo suuru an kan fɛn tɛ minnu kun bolongolow ni kɔriw hali bi ala ka se k'olu ye k'u sɔnbaga kɛ alaw ta ala ye ala k'an bɛn hamiw nɔgɔya maa tɛ yen ko jɔyɔrɔ dɔ tira maa tɛ yen ko hami dɔ tira ala ka bɛɛ ta nɔgɔya fɛn fɛn b'an na ala ka gɛlɛmanw wuli ka bɔ an kan an bɛ min ɲini ala fɛ min n'ala ta bɛ bɛn ala o ɲ'an ye ala ka jigiyaw fa ala ka sabali d'an ma ka muɲu d'an ma ka an hinɛw don ɲɔgɔn dusukun na ala ka hɛrɛ suru an kan ala ka silamɛya jogo a jogo ɲumanba a tilenni ala k'u di an bɛɛ lajɛlen ma alors sɔgɔma na foliw bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ dugawu mana kɛ a kɛcogo la nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ala fo k'a wale ɲuman dɔn ala min y'an si hɛrɛ la k'an tile hɛrɛ la an b'o ala fo k'a wale ɲuman dɔn hali bi ala ka hɛrɛ suru an kan an y'a décider bi ka bɔ ni hali bi Fabuyita parce que an donna Fabuyita ka babu la depuis kunu an ye zulumaniya savant zulumaniya mɔgɔw sɔn Fabuyita nasira kelen na n'o y'a waribabaw wari sirisiriw jigiyɔrɔ ye il suffit seulement n'i y'a nasi sɔrɔ i bɛ to ka wariw sɔrɔ dɔrɔn a wari fitinin bɛ daminɛ i n'a fɔ 100,000 ka to ka taa miliyɔnw na an ye savant privé zulumaniya mɔgɔw kalan o la kunu donc komi an y'o jumladen dayɛlɛ an tɛna datugu an mana yɛlɛma ka a tasirifu yɔrɔ dɔ fana dayɛlɛ sama ka bɔ jumla nin kɔnɔna na n'o ye hali bi Fabuyita ka jumla ye k'o di ensemble pour réussir jama ma olu fana ka nin yɔrɔ in ta tasirifu don n'i mako bɛ wari la
sangan wakati mako bo warla dro ata dro ikatla dro ne ka gele ala to en betene ni ni bara ni ya bara ka bandro abanale ni kon ya a furusiru ke kle wolon fla ka dafa ka ban ka furusiru na bara beke ka baza ka bana semaine dafa ka ban ni bora le la furusiru saraka bo ka ko bela gele ke ka ban tuma o tuma ni mako bo warla dro adaye dro ka ta ka bara dro ika war fle yere bola kera ko ni wila ka ta bangara dro ka ta ka carte bla ika compte bancaire dro ka warta ka bo abetene quoi ou bien ki ga numéro composé dro ka orange money na ka war sama ka bo abana amuno nasran di ensemble pour réussir jamama vocal suivant. Alors ka savant privé jamala somi savant privé zulumani ani savant privé nourania ale ni sirel mutakimu ani groupe wero ko lu la somi ko groupe wero ba mbolo min to ko ensemble pour réussir nambe ka fen chama jiga sanfé no ismu sanianu ani ala to magamanu olu jigi yoro le ensemble pour réussir yere no de groupe yero kun folo e mi groupe bela jelen créer o to ko